Ayiwa an balimaw ani ɲankuma kibaruya m'an bolo kala da kulo ka o de k'a fɔ aw ye ko Bamakɔ ni Zegwa sira kan ko bingani ko o juguyalen do ye ka d'a kan k'a fɔ ko binganikɛla ninnu min filɛ nin ye k'u bɛ don kari de kɔnɔ ni ka u sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ ka gazi fiyɛ u la k'u lasunɔgɔ ni ka jigin ni u bolominɛw ye a yirala k'a fɔ k'u y'a kɛ arabadon maa 2 la ko fɔlɔ ko ale ko sagi dɔ de tun b'ale bolo ko o sagi ko tun falen do wari la ko wa 2nan k'u kɛlen ka gazi fiyɛ u la ko o tun kan ka jigin yɔrɔ min na k'o tɛmɛra a jigiyɔrɔ kan ayiwa o sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin bingani kɛwale kura in min filɛ nin ye nin sira masinama ninnu kan ko dan kan ka kari nin ko ninnu na ko ka d'a kan k'a fɔ ko karitigiw k'u ka jateminɛ kɛ u ka maa tataw la ayiwa walasa kiliyanw ko olu bɛ se ka lakana cogo min na ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo kala da kulo kan o de ye k'a fɔ ye ko yanfoyilakaw olu ye tagamaba kɛ jumadon tɛmɛlen ka d'a kan k'a fɔ ko tagama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko carte d'identité ko o de da gɛlɛyalen do yanfoyila kɔnɔna na yen nɔ sisan nɔ ko n'i bɛ fɛ ka carte d'identité ta k'i ma wari bɔ k'o bɛ taa 800 na ko kuma dɔw yɛrɛ k'a bɛ taa fo 2000 ni 500 la ayiwa ko olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'u b'a ɲini autoritéw fɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka dɔ bɔ carte d'identité da la cogo min na ka ni Bamakɔ ta lasurunya ɲɔgɔn na ko sinon ko nin kɛwale in filɛ nin ye nin ko nin tɛ ko ye ko ka d'a kan k'a fɔ ko ni carte d'identité t'i kun o ma n'i minɛ patrouille la o bɛ taa ni ko n'a fɔra ko carte d'identité in de bɛ kɛ sababu ye olu bɛ se ka circuler yanfoyila kɔnɔna na o hakili latigɛlen ko n'o fana wari da ka gɛlɛn ko maa yɛrɛ tɛ se ka o ta ko o tɛ ko kɛta ye ayiwa an balimaw nin kibaruya nin de tun b'an bolo kala da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la